Ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye bonne nouvelle baden de bɛ yen bonne nouvelle min ma deli ka na ɲinan san bɛɛ kɔnɔ bonne nouvelle min bɛ yen bi a ka bon hakili ma a y'a partager bi video ka di quoi an sigi kun fɔlɔ n ka cɛ Asimi ye baaraba dɔ kɛ an bɛna an da don o la Asimi ye baaraba dɔ kɛ an bɛna an da don o la sisan hali a tɛ mɛn n'an bɔra yen nɔ min ye CSDM n'o ye Mohamed Serifu Hayidara ale ka tɔn i y'a faamuya b'a la an bɛna an da don o ko la parce que cɛ ka hakɛ de minɛna la bin kɛra cɛ ka jɛkulu talen don otage la an bɛ ko sugu bɛɛ kɛ walasa sariya bɛ se k'a ka baara kɛ cogo min na ka cɛ ka jɛkulu segin a ma Mohamed Serifu Hayidara n'a ka jɛkulu tɔgɔ ye ko CSDM an bɛna kɛlɛ sugu bɛɛ kɛ walasa Mohamed Serifu Hayidara bɛ se ka lafiya cogo min na parce que an y'o de fɔ maliden bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye anw bolo ni bin kɛra min kan an b'i dɛmɛ walasa i bɛ se ka segin danbe kɔnɔ cogo min na o ye anw ka baara ye anw tɛ mɔgɔ kɔ anw bɛ tiɲɛ de kɔ anw tɛ mɔgɔ kɔ an bɛ Ala de kɔ an bɛ kɛlɛ sugu bɛɛ kɛ walasa cɛ ka jɛkulu bɛ se ka k'a ta ye cogo min na mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka cɛ ka jɛkulu danbe bɔ a la olu ka minɛ k'u don kaso la an b'o baara fana kɛ ni Ala na kira sɔnna u tigilamɔgɔ bɛ taa kaso la parce que anw dala ka barika de b'a la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Sɛnɛgali min ye Macky Sall Ala jugu kafiri bɔnɛma wolo min ye kiiritigɛlaw ye Sena mɔgɔw olu ye décision ta ko Ousmane Sonko k'ale bɛ se ka kɛ candidat ye Macky Sall ye mun kɛ kiiritigɛla mun ye décision ta Sena kɔnɔ a y'olu bɛɛ gɛn ka bɔ yen an bɛna an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Sema mɔgɔ dɔw ye olu bɔra ka communiqué kɛ ko comment ça s'appelle Zeida Ag Sidati Soleimani o fana bɔra ka communiqué dɔ kɛ ko turasiw ka marifa bila négociation ka kɛ an ka sigi ka kuma donna ta o tuma tɛmɛna o tan tɛ yen tuguni dɛ k'an faw faga k'an baw faga k'an ka jamana ci k'an ka sigi ka kuma fo an da joli ma sigi ka fɔ tɛ yen mɔgɔ minnu sara olu bɛ se ka wuli yan a ye mɔgɔ minnu faga ka jamana bila retard la a bɛ se k'o bɛɛ lasegin bi yan n'a bɛ se k'o kɛ a bɛ na an bɛ sigi ka kuma ka jamana bila retard la san 30 ni kɔ aw donko banna aw barika banna k'a bɛ wele bila a ka mɔgɔ ma ko a tɛ marché yan dɛ cɛw cɛ marifa ta Mali kama an b'i kun ci k'i da fara kuma fa n'a ba filɛ a tɛ marché dɛ voilà an bɛna an da don olu de la min ye denmisɛnnin minnu fana bɛ fɛ ka don sɔrɔdasiya la denmisɛnnin minnu bɛ fɛ ka kɛ armée ye bi parce que dusu bɛ maliden bɛɛ kɔnɔ bi ka kɛ sɔrɔdasi ye grâce à qui Assimi Goïta kana ka valeur de sɔrɔdasiya la ka sɔrɔdasiya ka koja mɔgɔw ye i bɛ ka tile mɔgɔw tun bɛ ka boli ka bɔ sɔrɔdasiya la bi Assimi tile mɔgɔ bɛ ka bere de ta ɲɔgɔn kama walasa o bɛ se ka kɛ sɔrɔdasi ye cogo min na tiɲɛ kɔ filɛ nin ye hɛrɛ ni lafiya denmisɛn minnu bɛ fɛ ka don sɔrɔdasiya la dati fɔlɔ min tun dir'u ma k'u ka t'u tɔgɔ sɛbɛn o dati banna Assimi ninnu tila ka dɔ fara dati kan k'a daminɛ i y'a faamuya b'a la bi ka taa bila fo le 12 novembre la denmisɛnninw bɛ se ka segin ka t'u tɔgɔ sɛbɛn walasa mɔgɔ caman bɛ se ka ta cogo min na jigitugu masa denmisɛnninw hinɛ b'a la bi a ka bon hakili ma a bɛ fɛ denmisɛnninw ça veut dire fɛn min ka d'u ye o k'a sɔrɔ quoi a ye dɔ fara dati kan tuguni denmisɛnnin minnu tun y'a faamuya la n'u ma se k'u tɔgɔ sɛbɛn dɔ farala tɔgɔ sɛbɛn dati kan tuguni k'a daminɛ bi la fo dumasi a bɛ se ka segin ka taa ka dossier déposer a ka ca Ala fɛ n'Ala ye mɔgɔ min da e bɛ taa quoi voilà an b'an da don o la an b'a laban ni Maliki Konate fana bɔra k'i sigi ko mɔgɔ minnu bɛ ka dɔ fɔ ale ma k'ale bɛ Faransi ka baara la ale tun bɛ ka baara kɛ Faransi bolo ko anw minnu ye avion ta ko ka na Faransi ko an tɛ ka baara kɛ tubabuw de bolo wa ko n'an bɛ ka baara kɛ tubabuw bolo ko o n'ale ka baara bɛɛ kelen k'ale fana tun bɛ ka baara kɛ tubabuw de bolo k'ale ni tubabuw tun bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya b'a la ko an bɛ ka dɔ fɔ ale ma ko anw minnu y'an ka billet tigɛ ko ka bɔ Mali la ko ka na baara kɛ tubabuw bolo ko o tuma ko anw fana ye tubabu jɔnw ye e m'a faamuya o anw bɛ baara la tubabuw bolo mais an m'an faso ci dɛ anw bɛ baara la tubabuw bolo mais an ma janfa ta ka ɲɛsin an faso ma e minɛna mun de la e ye Mali bila e minɛna kojugu de la o e tun tɛ baara dɔrɔn na dɛ e tun bɛ mɔgɔ faga yɛrɛ de la kuma fa n'a ba filɛ n'i nana k'i bɛ o comparer anw na ko anw sigilen bɛ Faransi a ka e tɔgɔ tiɲɛ ka e danbe bɔ i la ayiwa an tɛ Faransi fɛ an ka segin ka taa Mali la a ye kuma caman fɔ quoi mais ne yɛrɛ y'a faamuya k'a fɔ ko cɛ kɛra fatɔ a kɛra handicapé ye quoi e ta ni anw ta tɛ kelen ye
aw nana baarakɛdenya de la yan mais anw tɛ mali contour la anw ma deli ka mali janfa anw ma deli ka juguw dɛmɛ mali kan e tunba c'est que e tunba e ni mɔgɔ minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ e b'a dɔn ko mali juguw don e b'a dɔn ko mafalaw don mais o bɛɛ n'a ta e ni olu tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo ne k'a dɔn bi ko mɔgɔ dɔ bɛ ka mali kɛlɛ e ni ala n'a kira cɛ ne bɛ tugu e kɔ wa hali ni bo kɛra sanu ye i y'a faamuya n tɛ k'i fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke cɛw cɛ tɛ mali fɛ anw t'i fɛ anw de bɛ an to faransiya ka makɔrɔn kɛlɛ ka da kun jumɛn ka makɔrɔn de ye mali ci ko e bɛ n'i ka baara ni anw ka baara kɔnpare ɲɔgɔn na n bɛ ko da e kan bi garankɛ ma min da ba wolo ka fatɔ kɔrɔ bilalen a bɔra ka nin kuma kalanta ninnu de fɔ ko anw y'an ka biye tigɛ ka na yan ko an bɛ baara kɛ tubabuw bolo k'ale fana tun bɛ baara de la tubabuw bolo ko n'ale kɛra kojugukɛla ko b'a yira ko anw fana ye kojugukɛla e ka citation n'anw ta tɛ kelen ye e tun bɛ mɔgɔ minnu kɔ e bɛ se k'i kali k'a fɔ e tun t'a dɔn ko ninnu ye kojugukɛlaw ye don min na u bɛ e ta avion na ka taa ni ogosago mɔgɔw filimetɔ e tun t'a dɔn ko kojugukɛlaw don wa la honte ala ka hinɛ la k'i da yɔrɔ sumaya ne balimaw an bɛ don an sigi kunba kɔnɔ bi ye mardi le 7 novembre 2023 bi ye mardi le 7 novembre 2023 an bɛ Bathily fo ka wale ɲuman dɔn dan tɛ foli min na Bathily bɛ ka minɛn di denmisɛnninw ma walasa u bɛ se ka kalan kɛ cogo min na a bɛ ka fini san ka di denmisɛnninw ma ka saki san ka d'u ma ka kaye san ka d'u ma ka wuluwulu dingɛw labɔ ka ɲamaw cɛ ka fantanw furakɛ Bathily Ɲangi an bɛ ɲɔgɔn bolo ni tun ma ɲi tɔgɔ tɛ fɔ yan i ka ɲi de wa hinɛ b'i dusukun na i ye ala ka jɔn ɲuman de ye Bathily nin fana bɛ digi Buba Fane la ala ka hinɛ la k'i da yɔrɔ sumaya ne balimaw Assimi ye baaraba dɔ kɛ très bonne nouvelle très bonne nouvelle min ye kɛlɛkɛminɛn ye anw tun bolo ko Assimi ye kɛlɛkɛminɛn sanni dabila ja Assimi ma kɛlɛkɛminɛn sanni dabila de ne balimaw a bɛ ka minɛn san hali bi a ka bon hakili ma ne t'a dɔn Assimi hakili bɛ mais Assimi ka nin d'a kɛ cogo ye dɛ i ka jamana ka bonya bi fo que kɛlɛkɛminɛn de ka sɔrɔ i bolo ne ye nin fɔ ye depuis kun Assimi bɛ ka minɛn san hali bi a ka bon hakili ma ne t'a dɔn a bɛ ka ninnu bɛɛ mara yɔrɔ min na o minɛn jiginna y'a faamuya b'a la Guinée port la minɛn jiginna Guinée port la a ka bon hakili ma o minɛn ninnu donna Mali kɔnɔ mais o ma se Bamakɔ fɔlɔ dɛ peut-être o bɛ tɛmɛ bi tilegan in na walima o bɛ tɛmɛ su fɛ on sait pas mais minɛn kɔni donna Mali kɔnɔ kɛlɛkɛminɛn conteneur falen kisɛ ni avion ni fɛnw na nka cɛ a tɛ ku TGV kɔnɔ ha jigitugu masa ale ye diɲɛlatigɛ taabolo a y'a faamuya quoi ni kɛlɛkɛminɛn t'i bolo ni kɔnɔ ku bɛɛ de ye kelen ye ni kɛlɛkɛminɛn jugubaw t'i bolo nka cɛ sariya nka cɛ u ka sariya kolon a bɛ boli e kan mais ni satan de b'i bolo wa nka cɛ i bɛ bonya parce que o de ye sariya ye e Poutine filɛ nin ye jɔn bɛ s'a la bi minɛnw de b'a bolo ni k'i bɛ s'a ma dɔrɔn diɲɛ de bɛ wuli Assimi bɛ ka minɛnw san a ka bon hakili ma conteneurs donna Mali kɔnɔ u ma se Bamakɔ fɔlɔ dɛ u bɔra Guinée ka don Mali kɔnɔ u ma se Bamakɔ fɔlɔ conteneurs a y'a lajɛ dɛ ne balimaw nin bɛɛ falen de conteneur 10,000 ani kɔ conteneur 10,000 ani kɔ mun de b'a kɔnɔ bɔmu jugu mun de b'a kɔnɔ marifa jugu mun de b'a kɔnɔ avion mun de b'a kɔnɔ i y'a faamuya b'a la radaro mun de b'a kɔnɔ ala Assimi Goïta ala ka barika don i la ne tun ma na tun tɛ jɔ ne tun bolo ko Assimi sira bɛ kɛlɛkɛminɛn sa a y'a dabila ten ja nka cɛ a ko k'a b'a san fo lahara en tant que ale bɛ jamana kun na ko cɛ Mali c'est que maliyɛn bɛɛ bɛ kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ maliyɛn kelen kɛlɛkɛminɛn 2 maliyɛn kelen kɛlɛkɛminɛn 3 25 millions d'habitants in nka cɛ a bɛɛ n'a ka kɛlɛkɛminɛn bɛɛ bɛ n'i ka kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ minɛn bɔra Irisi jamana kan ka don Guinée minɛnw selen Guinée Assimi taara u ta Guinée i y'a faamuya b'a la u donna Mali kɔnɔ sɔrɔ peut-être ni dugu jɛra an bɛ conteneurs tɛmɛtɔ ye i y'a faamuya b'a la ka bɔ Bamakɔ Kati a baden ɲɔgɔn kɔ a cɛ n ka cɛ baara bɛ yen dɛ a filɛ nin information à la source an ɲɛ bɛ conteneur la conteneur ba tan ni kɔ kɛmɛ tɛ dɛ ba tan ni kɔ a bɛɛ falen marifa ni fɛnw na Assimi nin bɛɛ san nin bɛɛ b'an bolo Poutine ka jɛɲɔgɔnya hɛrɛ don dɛ Poutine ka coopération bilahi hɛrɛ mugu dan don ne balimaw bɛɛ k'i hakili sigi foyi tɛ se Mali la bi bɛɛ k'i hakili sigi komi mɔgɔ min yɛrɛ n'a mɔden kɛlɛkɛminɛnw bɛ ka san tuguni kɛlɛkɛminɛnw bɛ ka don Mali kɔnɔ tuguni
hali faransi tɛ se mali la bi n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma walahi bilahi suma walahi ala tɔgɔ de faransi tɛ se mali la Asimi bɛ ka nin bɛɛ préparer a bɛ ka nin bɛɛ mais a bɛ ka nin bɛɛ han Asimi bɛ ka nin bɛɛ de ɲaɲini ka force baw sɔrɔ ka fanga baw sɔrɔ a bɛ se ka jamana baw tɛ se mais a bɛ ka nin ko ninnu bɛɛ de dilan a bɛ ka ninnu bɛɛ de dilan wa ne balimaw kɛlɛkɛminɛn hali bi a bɛ ka don Mali kɔnɔ dɛ hali bi kɛlɛkɛminɛn bɛ ka san hali bi armée bɛ ka monter en puissance minɛn caman donna Mali kɔnɔ tuguni minɛn kura caman de sanna tuguni an bɛ ka minɛn sɔrɔ a ka bon hakili ma conteneur 10,000 ni kɔ o de falen nana maramafɛn na o de falen nana kɛlɛkɛminɛn na o de falen nana avion na o de falen nana Rafale ni fɛn a sugu bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ i b'a dɔn fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ yira o misɛnmanin ninnu de bɛ yira Rafale ni drone ni fɛn olu de bɛ yira mais n ka cɛ fɛn bɛ conteneur ninnu kɔnɔ n ka cɛ satande ni fɛnw n'olu fili ka taa jamana fɛn fɛn na a bɛ kɛ buguri de a bɛɛ bɛ ci bilahi miseli b'an bolo bi n'an y'u fili ka taa jamana fɛn fɛn na a b'a yɛlɛma ɲajugu kan mɔgɔ tɛ bɔ a la a b'a bɛɛ faga Asimi ala ka barika de la nin de ye sɔrɔsiya ye nin de ye jamana jɔ ye ni arme b'i bolo bi i bɛ bonya ni kɛlɛkɛminɛnw b'i bolo bi n ka ci diɲɛ sariya tɛ se ka boli i kan a tɛ se ka boli i kan nin bonne nouvelle de bɛ yen kɛlɛkɛminɛn baden sanna tuguni kɛlɛkɛminɛn baden sɔrɔla tuguni i y'a faamuya b'a la conteneur filɛ ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ don CSDM na CSDM a tɔgɔ in fɔli ka gɛlɛn ne bolo dɔɔnin dɛ CSDM n'o ye Mohamed Serifu Hayidara ka tɔn ye cɛ in de filɛ nin ye Mohamed Serifu Hayidara cɛ kelen min ye hakilina ɲuman ta ka ɲɛsin tunkarankew ma cɛ kelen min ye hakilina ɲuman ta ka ɲɛsin tunkarankew ma ka tunkarankew dɛmɛ walasa u bɛ se ka lafiya cogo min na cɛ sanuma in de filɛ nin ye fulakɛ ɲuman ale de filɛ nin ye Mohamed Serifu Hayidara e conseil sigira anw ma nafa sɔrɔ a la e conseil sigira anw ma ɲɛsuma anw ma lafiya ani cɛ in de hakilina ɲuman ta maliyɛn den minnu bɛ tunga la walasa u bɛ se ka lafiya cogo min na a y'a ka tɔn sigi ko CSDM tɔn in sigira a ye fanga sɔrɔ parce que maliyɛndenw dɛmɛna maliyɛndenw lafiyara wa maliyɛndenw ye hɛrɛ sɔrɔ tɔn in a bɛ ka wuli ni vitesse ye parce que fɛn fɛn ye lafiya ye o ka di mɔgɔw ye fɛn fɛn de ye lafiya ye cɛ in de bɛ wari bɔ a kun ka di fantanw ma hisabililayi ka wari bɔ a kun i y'a faamuya wala maliyɛndenw bɛ se ka ale tɛ politiki la dɛ politisiyɛn fana tɛ ale bɛ maliyɛnw dɛmɛ de hisabililayi tɔn in sigira tɔn ye fanga sɔrɔ ka diɲɛ bɛɛ minɛ monsieur Bedu Dramé ale y'a sigilen to faransi yan ka Serifu Hayidara wele k'ale bɛ fɛ ka don tɔn in na Serifu Hayidara ye tɔn a ye ɲamɔgɔya d'a ma k'a bɛ se ka tɔn in sigi faransi yan monsieur Bedu Dramé nin cɛ in don nin lagasa in don i y'a faamuya bala Serifu ka tɔn ye se sɔrɔ ka fanga sɔrɔ a ye telefɔni ta ka Serifu wele k'a bɛ fɛ ka Serifu ka tɔn sigi yan Serifu ko problème t'a la i bɛ se ka tɔn sigi a tɔn in sigira yan i y'a faamuya b'a la tɔn in a bɛ ka goloba a bɛ ka fanga sɔrɔ o ma bɛn Habib Sila ma parce que ale de ye conseil ɲɛmɔgɔ ye e conseil sigi kun ye de ka maliyɛn minnu bɛ tunga la k'olu dɛmɛ maliyɛn minnu bɛ tunga la i y'a faamuya b'a la k'olu ka affaire dilan min ye e conseil ye a ma se ka foyi dilan o la a Serifu y'a ta min sigi o bɛ ka fanga sɔrɔ e conseil tɔgɔ bɛ ka tunu e conseil barika bɛ ka ban Serifu ta bɛ ka sanga sɔrɔ Bedu ye cɛ wele k'a b'a ka tɔn sigi a cɛ ye mandat d'a ma ka autorisation d'a ma ka fɛn bɛɛ lajɛlen di Bedu ma Bedu y'a sigi yan a tɔn bɛ ka fanga sɔrɔ jama bɛ ka don a la Serifu bɛ ka tɔgɔ duman sɔrɔ o ma bɛn Habib Sila ma a donna monsieur Bedu kun a donna monsieur Bedu kan i y'a faamuya b'a la k'a bila fili kɔnɔ ka Bedu wele Bedu Dramé wele n ka cɛ n bɛ miliyɔn tan d'i ma nin tɔn in i bɛ se k'a ci cogo min na i bɛ se ka nin tɔn in k'i ta ye cogo min na nin tɔn in bɛ se ka halaki cogo min na Habib Sila min bɛ Gabon f'a kɛra conseil comment ça s'appelle conseil président ye o y'a dɔn k'a fɔ Serifu ka tɔn bɛ ka fanga sɔrɔ dɔrɔn a ye donna monsieur Bedu kan faransi k'a ka tɔn yɛlɛma ka k'a ta ye 10 millions dɔrɔn kama cɛ ye tɔn yɛlɛma ka k'a ta ye monsieur comment ça s'appelle Serifu Mohamed Serifu Hayidara bɔra o kalama ko cɛ bɛ fɛ k'a ka tɔn ci a y'a wele fanga la u taara kiri la kiri dajara Serifu la article 1 ka taa bila fo 20 na papier bɛɛ lajɛlen bɛ n bolo
o taara tribunal la Mali la bɛɛ y'a sɛbɛntiya k'a fɔ Serefu de ta ye tɔn ye wa Serefu de ka tɔn sigilen bɛ Faransi yan tɔn ye Serefu de ta ye sɔsɔ cogo t'a la hali lahara an bɛ t'o fɔ ye tɔn ye Serefu de ta ye Serefu ye plainte don a kama Mali la i y'a faamuya b'a la tɔn kɛra Serefu ta ye k'a ɲini Bediou fɛ a ka a sen bɔ tɔn in na Serefu de ta don i taara fara cɛ kan n'aw ma bɛn bɔ cɛ ka tɔn kɔnɔ k'a ka tɔn di mɔgɔ wɛrɛ ma Bediou Dramé ma sɔn kelen da jara Serefu la mɛ hali bi Bediou Dramé nɔrɔlen bɛ cɛ ka tɔn na a bɛ ka cɛ ka tɔn kɛ n t'a sugu dɔn quoi a bɛ ka cɛ mankutu tiɲɛ hali ni Serefu Hayidara ye hakilina ɲɛnama ta Bediou Dramé bɛ taa fɔ ko parrainage de y'o hakilina ɲɛnama ta cɛ mana hakilina ɲɛnama fɛn fɛn ta walasa maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na a bɛ k'o bɛɛ kɛ parrainage ta ye mɛ ni ala ma mɔgɔ da fɛn min kama i tɛ se ka kɛ o ye o Bediou Dramé barika tɛ e la an bɛ min ɲini kiiritigɛlaw fɛ baara ka kɛ tiɲɛ kan walasa Bediou Dramé bɛ se ka cɛ ka hakɛ d'a ma cogo min na Bediou Dramé bɛ se ka cɛ ka tɔn d'a ma cogo min na cɛ ka tɔn bɛ se ka k'a ta ye cogo min na Bediou Dramé an b'a ɲini kiiritigɛlaw fɛ u ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ Bediou Dramé bɛ se ka bɔ nin tɔn in kɔnɔ cogo min na o de ye anw ka kɛlɛ parce que Serefu de ta ye CSDM ye Serefu de ta ye CSDM ye quoi Serefu de ta don a ne balimaw plainte donna Bediou Dramé kama o ɲuman ye mun de ye ni Bediou Dramé taara Mali la o kiiritigɛlaw k'a minɛ ka don kaso la mais a b'a dɔn min kɛra ne balimaw n'an bɛ taa an bɛ se walahi Serefu Dramé comment s'appelle Mohamed Serefu Hayidara ani Bediou taara kiiri la a ye plainte don a kama parce que Bediou jo t'a la mais i b'a dɔn min kɛra a minisiri dɔ de nana Bediou Dramé ta yan ka taa n'a ye Mali la Bediou Dramé ma se k'a minɛ ka don kaso la a ma se ka minɛ ka don kaso la min ye Musa Ag Atayer ballontannaw ka minisiri kɔrɔ bi a kɛra minisiri de ye comment s'appelle diaspora ye Musa Ag Atayer mandat dara Bediou Dramé kan n'a taara Mali la a bɛ don kaso la mais minisiri nana Bediou Dramé ta Faransi yan ka taa n'a ye Mali la Bediou Dramé ma se ka don kaso la o Bediou Dramé kelen tila ka plainte don comment s'appelle Mohamed Serefu Hayidara kama ka cɛ mankutu tiɲɛ ka kɛ i n'a fɔ ale ye cɛ minɛ ka don kaso la plainte donna dɔrɔn u bɔra ka publication kɛ ka yira diɲɛma bɛɛ la a Bediou Dramé plainte don cɛ kama a bɛ na taa kaso la k'o publication bila fan bɛɛ fɛ ka cɛ mankutu tiɲɛ a ka tɔn nɔfɛ nkalon mana fɛn min dilan o nkalon kelen bɛ tila ka tiɲɛ e bɛ se k'i kali ala la k'i kali kira la ko cɛ ta t'a ka tɔn ye wa cɛ de t'a ka tɔn ye Mohamed Serefu Hayidara ale de ye CSDM sigi bɛɛ b'a dɔn ko ale de ta don i ye cɛ wele k'i bɛ fara a kan a sɔnna i ka fara a kan e bɛna ko e b'o tɔn yɛlɛma k'a k'i ta ye aw taara kiiri la kiiri dajara cɛ la hali bi nɔrɔlen bɛ cɛ ka tɔn na i bɛ cɛ ka tɔn de bila sinon an b'i frappé yan k'i kɛ samiya bo ye i b'a bila dɛ plainte donna Bediou Dramé kama plainte donna kama mais Mali minisiri o de ye Bediou Dramé bali ka taa kaso la kiiri bɛ min Mali kura bɛ min tiɲɛ bɛ min on se demande Bediou Dramé mandat dara kan n'a sera Mali la a bɛ don kaso la mais cɛ y'a protéger dɛ Musa Ag Atayer o de y'a protéger Bediou Dramé taara Mali la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko plainte donna kama mais a ma se ka taa kaso la parce que minisiri b'a kɔfɛ nka cɛ an tɛ tɛmɛ tiɲɛ la dɛ kaso tɛ dɛ hali ni jahanama kelen b'i bolo a dayɛlɛ i k'an bila ye mais ala t'an b'a fɔ yan dɛ bon e ka nin fɛn sugu ninnu lajɛ an bɛ Mali kura de kɔnɔ dɛ cɛ b'a jo ka plainte donna Bediou Dramé kama mais Musa Ag Atayer y'a protéger a ma se ka taa kaso la Musa Ag Atayer o de ye Bediou Dramé protéger ka kana ta Faransi yan ka taa n'a ye Mali la Bediou Dramé ka taa ka ci n'a ka manamana kow kɛ yen nɔ a ma se ka don kaso la ka tila ka plainte don Mohamed Serefu Hayidara kama ka tila k'o bila réseau fan bɛɛ fɛ ka kɛ i n'a fɔ monsieur Bediou comment s'appelle Serefu Mohamed Serefu Hayidara minɛna k'a kɛ i n'a fɔ ale bɛ n'o don kaso la e ala ne balimaw hali lahara anw bɛ taa sira ye cɛ de t'a ka tɔn ye cɛ de y'a ka tɔn sigi i ye cɛ ye a ka tɔn kɔnɔ k'i bɛna fara a kan cɛ sɔnna i ka fara a kan k'o bɛ o tɔn ta ka k'i ta ye Bediou Dramé a tɛ marché sa
wallahi billahi nyen kali ala mi ka bonga kali mate marché de ibe cɛ ka tɔn bila de i b'a bila de et anw donna CDR kɔnɔ ya an era sama bɛn an ma bɔ CDR kɔnɔ moi j'ai été le président de CDR comité 3 an ni arasa ma bɛn an y'a ka tɔn d'a ma ka taa tɔn wɛrɛ sigi o de ye cɛya ye o de ye danbe ye o de ye tiɲɛ ye e ma se k'o kɛ ka cɛ ka tɔn k'i ta ye diyagoya aw taara fanga la a fɔra ye k'i ta tɛ k'i sen bɔ a la hali bi ma sɔn cɛ mankutu bɛ ka tiɲɛ nkalon bɛ ka taa cɛ la molobaliya bɛ ka kɛ cɛ la o de bɛ dabila wallahi billahi ni Bedi Dramé taara Mali la nin sen n'a ma minɛ ka don kaso la kiri tigɛla an bɛ ɲɔgɔn na dɛ an bɛ ɲɔgɔn na dɛ bon e k'a lajɛ o b'a yira k'a fɔ minisiri kunturu Musa Ag Atayara plainte bɛ Bedi Dramé kama dɛ mais a y'a protéger walasa a kana taa kaso la an bɛ 20e siècle de kɔnɔ an bɛ Mali kura de kɔnɔ tiɲɛ bɛ min danbe bɛ min hɔrɔnya bɛ min Musa Ag Atayara mɔgɔ min ye 1,200,000 suɲɛ faso nafolo 1,200,000 a y'a suɲɛ hali bi a bɛ fanga la zon kan ka to fanga la zon kan ka to fanga la o de ye Bedi Dramé protéger dɛ plainte b'a kan n'a sera Mali la a bɛ don kaso la mais Bedi taara Mali la ka segin a ma se ka don kaso la a ma se ka don kaso la jɔn kosɔn Musa Ag Atayara o mɔgɔ kelen ka tila ka plainte don Serifu kama an bɛ taa min o tɛ su ka yɛlɛ ɲɛnama la su ka yɛlɛ ɲɛnama la o tɛ nin ye su o ka yɛlɛ ɲɛnama la o de kɛra nin ye i ta tɛ tɔn ye plainte donni kama k'a yɛrɛ la k'a fɔ k'i sen bɔ a la i ta tɛ bɔ a kɔnɔ aw taara tribunal la Faransi yan bɛɛ y'a yira k'a fɔ i ta tɛ tɔn ye Serifu de ta ye ale de y'a sipasema sigi récépissé kelen de b'a la Mali la ye récépissé fila tɛ yen CSDM récépissé kelen de b'a la Mali la fila tɛ o bɛɛ fɔra ye hali bi a bɛ ka cɛ ka tɔn kɛ a ta nɔrɔlen bɛ cɛ ka tɔn na a b'a bila de n'a m'a bila an b'a can-can yan fanga tɛ dɛ hali ni y'an wele lahara n'an ma taa Ala kana hɛrɛ k'an ye parce que i man ɲi ni barika tun b'i la i tun bɛ taa tɔn sigi mais barika t'a la ne balimaw ko in kɛra nin cogo de la Mohamed Serifu Haidara y'a ka tɔn sigi parce que Haut Conseil sigira de ka maliyɛndenw dɛmɛ Haut Conseil dɛsɛra ka maliyɛndenw dɛmɛ maliyɛndenw tun bɛ reflet maliyɛndenw tun bɛ si kɛnɛma maliyɛndenw tun bɛ kɛ fatɔ ye Faransi yan tɔɔrɔ sugu bɛɛ tun bɛ maliyɛndenw ka Faransi yan Haut Conseil mago tun tɛ an na Habib Sila n'a ka jama o mago tun tɛ an na anw hinɛ nana Serifu Haidara minɛ Mohamed Serifu Haidara anw hinɛ nana minɛ a ye tɔn sigi walasa anw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na o tɔn sigilen y'a faamuya b'a la a ye anw dɛmɛ anw kɛra Serifu Haidara fɛ ka tugu a kɔ tɔn in bɛ ka fanga sɔrɔ dɔrɔn Bedi ye téléphone ta ka Mohamed Serifu Haidara wele k'a bɛ fɛ ka kɛ a ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye Faransi yan Mohamed Serifu Haidara sɔnna a ka kɛ a ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye o kɔnɔna na Habib Sila y'a dɔn ko tɔn in n'a ma fɛɛrɛ ɲini a la Haut Conseil tɔgɔ bɛ na tunun Haut Conseil bɛ na kɛ samiyɛbɔ ye a donna nin lagalaga tɔn in kan ni 10 millions ye tɔn in bɛ se ka ci cogo min na tɔn in bɛ se ka suɲɛ cogo min na tɔn in bɛ se ka nanbara cogo min na lagalaga tɔn in fana sɔnna ka 10 millions minɛ ka ka Mohamed Serifu Haidara k'a tɔgɔ bɔ récépissé la k'a ka logo k'o modifier k'a yɛrɛ kɛ président ye diyagoya k'i sigi ni cɛ ka tɔn ye ka cɛ ka tɔn ta otage la depuis Ala k'an da nin ye siɲɛ fɔlɔ de wari zone bɛ yen moto zone bɛ yen mobili zone bɛ yen hali mɔgɔ zone bɛ yen mais ka parti fana suɲɛ nin ye siɲɛ fɔlɔ de ye k'a ye ka parti fana suɲɛ nin ye siɲɛ fɔlɔ de ye k'a ye wa ne balima ko in passera nin cogo de la ka cɛ ka tɔn ta k'i jɔ n'a ye cɛ ye plainte don a kama u taara fanga la Mali la fanga y'a yira k'a fɔ récépissé kelen de bɛ CSDM na récépissé kelen de bɛ CSDM na récépissé fila t'a la Serifu de t'a don kiri dajara Serifu la o bɛɛ n'a ta cɛ banna ka cɛ ka tɔn bila Serifu ye plainte don a kama Musa Ag Atayara nana Bedi Dramé ta yan ka taa n'a ye Mali la plainte b'a kama a selen Mali la Serifu Haidara Mohamed Serifu Haidara sera kiiritigɛla ma ko Bedi bɛ Mali kɔnɔ k'u k'a minɛ ka don kaso la Musa Ag Atayara jɔra kɔ kɔrɔ k'a dɛmɛ walasa a kana taa kaso la an bɛ Mali kura de kɔnɔ dɛ Musa Ag Atayara a ye ko sugu bɛɛ kɛ walasa Bedi kana taa kaso la a dun ma taa kaso la dɛ o molobali kelen ka tila ka plainte don Mohamed Serifu Haidara kama
plainte b'ale kama de ale de jo t'a la mais a taara Amadu la ba tɛ se ka taa kaso la ale ka tila tuguni ka convocation ci Serifu ma o tɛ su ka yɛlɛ ɲɛnama la mais n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala an bɛ tiɲɛ dɛmɛ f'an joli laban bonya tɛ dɛ hali ni kunkolo magara kabakolo la an bɛ tiɲɛ f'u ye cɛ ka hakɛ bɛ d'a ma de i bɛ bɔ cɛ ka tɔn de kɔnɔ i bɛ taa tɔn wɛrɛ de sigi k'a tɔgɔ da parrainage la mais CSDM Serifu de ta don hali lahara Serifu de ta don hali lahara hali ni taara an jɔ Ala ɲɛkɔrɔ bilahi an b'a seereya k'a fɔ Serifu de CSDM sigi CSDM sigi ale de ta don tonzon ne balimaw ko in passera nin cogo la dɛ Musa Ag Atayɛrɛ a bɛ Mali kura kɔnɔ ministre don plainte bɛ cɛ kama Musa Ag Atayɛrɛ ko k'a kana minɛ ko juge si kana s'a ma juge ma se k'a minɛ ka don kaso la o b'a yira ko le juge n'est pas indépendant juge ninnu tɛ indépendant ye mais n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala bin cogo t'a la o tun y'o yɔrɔ ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ i jɔ n ka n ka heure lajɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Sénégal ne balimaw Macky Sall min ye Sena mɔgɔw ye olu ye décision ta ka yira diɲɛ bɛɛ la ko Ousmane Sonko k'a bɛ se ka kɛ candidat ye Macky Sall tun ko ko Ousmane Sonko k'a tɛ kɛ candidat ye k'a tɔgɔ bɔ i y'a faamuya b'a la lycée la a jugew ye décision ta k'a fɔ Macky Sall ye min kɛ a ma bɛn Ousmane Sonko bɛ se ka kɛ candidat ye parce que sénégalien don a ma kojugu kɛ a ma foyi kɛ kuma minnu bɛ ka fɔ a ma a bɛɛ nkalonfin politique don olu ye décision ta ka cɛ ka cɛ tɔgɔ lasegin lycée la k'a bɛ se ka kɛ candidat ye i b'a dɔn Macky ye min kɛ Macky Sall ye min kɛ ka Sena mɔgɔ bɛɛ gɛn ka bɔ Sena kɔnɔ mɔgɔ 12 12 personnes k'olu bɛɛ gɛn ka bɔ Sena kɔnɔ ka taa retraitew de ta ka n'olu bila Sena kɔnɔ walasa Macky Sall comment ça s'appelle Ousmane Sonko kana se ka kɛ candidat ye Macky Sall masa kelen tile tɛ diɲɛ laban i fɔra dɔw de kɔ dɔw bɛ fɔ i kɔ ça c'est obligé hali ni diɲɛ ɲɛmɔgɔw sigi i diɲɛ ɲɛmɔgɔ n'i y'olu sigi bi Afrique population ils sont déterminés tiɲɛ k'a fɔ baara ka kɛ o de bɛ bɛɛ kunna bi hali ni y'i ka mɔgɔ de sigi bi n'a nana n'a ma jamana kɔnɔdenw ka baara kɛ u b'a bɔ a place la de laɲini min bɛ jamana kɔnɔdenw na n'a ma baara kɛ ni o ye u b'a bɔ a place la de solution t'a la bi o n'i y'a ye Asimi ninnu ye sira minɛ comment ça s'appelle Ibrahim Traoré ninnu ye sira minɛ Abdramane Tchani ninnu ye sira minɛ hakilina min bɛ jamana kɔnɔdenw na u b'a dɔn de o an mago bɛ changement dɔrɔn de la an tɛ kɛ jɔn ye tuguni colonisation o bɛ ban de pewu hali ni Ousmane Sonko ma kɛ président ye bi hakilina min bɛ jamana kɔnɔdenw na a bɛ sabati n ye n kale Ala la Ala min ka bon n ka kale hakilina fila tɛ jamana kɔnɔdenw na population Afrique population bɛɛ la bi an ka bɔ jɔnya kɔnɔ Afrique population bɛɛ ka laɲini tɛ fila ye an ka bɔ tubabuw bolo jɔnya la hali n'i nana mɔgɔ de sigi mɔgɔ min ka di ye n'a ma population sago k'a ka fanga tɛ laban a ye nin sɛbɛn aw ka bila ye les Africains c'est pas n'importe qui maintenant les Africains c'est pas n'importe qui maintenant an bɛ fɛ ka k'an yɛrɛ ye de an bɛ fɛ ka bɔ jɔnya de kɔnɔ n'i nana i diɲɛ ɲɛmɔgɔ sigi o ka faransi sago k'a fanga tɛ laban de wa e min fana filɛ nin n bɛ n kali Ala la n'i ka fanga banna suwa i bɛ taa tunga la suwa i bɛ taa tunga la n'i tora Sénégal i yɛrɛ bɛna mɔgɔ min sigi parce que i tɛ fɛ Ousmane Sonko ka na bon Sénégal population an ɲɛ b'olu la olu fana découragé len don Ousmane Sonko bɛ kaso la sa a bɛ ɲini ka kalo joli bɔ o ma se ka Sénégal ci o ma se ka Macky Sall faga ka taa cɛ bɔ kaso la an t'a dɔn n'i bɛ nin diɲɛ ɲɛmɔgɔ mais n'i ye diɲɛ ɲɛmɔgɔ sigi n'a ma jamana kɔnɔdenw sago kɛ o tɛna temps d'a ma a bɛ se ka kɛ yɛrɛ i b'i diɲɛ ɲɛmɔgɔ sigi o tigi bɛ tila k'e minɛ k'e don kaso la parce que Afrique bɛɛ bɛ ka kunu o Sarkozy de ye Macron sigi yan Sarkozy de ye Macron sigi yan Macron ma Sarkozy don kaso la yan Macron ma Sarkozy don kaso la a bɛ se ka kɛ i b'i diɲɛ ɲɛmɔgɔ sigi mais a bɛ yɛlɛma de parce que Afrique bɛɛ bɛ yɛlɛma de fɛ bi a Macky Sall ye nin molobaliya de kɛ Sénégal ka Sénégal kɛ i n'a fɔ a nana ale ba de ka kɔɲɔminɛn kɔnɔ a kelen bɛ sariyaw ta komi Ado fana bɛ Côte d'Ivoire cogo min na ka constitution bɛɛ k'a ta ye k'a kɛ i n'a fɔ Macron bɛ Faransi cogo min na o fana Macron filɛ nin ye retraite loi a kelen de y'a sariya ta jamana kɔnɔden si ma sɔn n'a ye Côte d'Ivoire fana Ado fana bɛ k'o de kɛ k'aw ka constitution bɛɛ k'a yɛrɛ sago ye Sénégal fana Macky Sall fana bɛ k'o de kɛ Sena mɔgɔ ye décision ta ko cɛ bɛ se ka kɛ candidat ye
mɔgɔ minnu ye décision ta a y'olu bɛɛ gɛn ka bɔ Sénat kɔnɔ mɔgɔ 12 k'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen ka taa retraite de ta mɔgɔ minnu tɛ yeli kɛ mɔgɔ minnu n'i ma couche don o la n ka cɛ u bɛ bo k'u yɛrɛ la a tora olu date bannen de ta parce que a bɛ se k'olu manipuler k'olu bila yen olu ka sago kɛ tiɲɛ bɛ min danbe bɛ min mais n'an bɛ taa an bɛ se ko bɛɛ bɛ laban tiɲɛ de ma Macky Sall fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲɛ tɛ fɛn min da kɔnɔ n ye n kali Ala la parce que nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de Ras bala ira di l'homme tranquille depuis Paris ni kuma te kɔrɔbɔ de sɔsɔ cogo t'a la nkalon kɔ tɛ foyi ni malo ni ta tiɲɛ tɛ nkalon mana san 100 kɛ boli la don dɔ la tiɲɛ b'a la jɔ a bɛ sira min ka nkalonfin don i b'a bila dɛ bilahi hali n'i y'i si kɛ hɛrɛ la nkalon Bubu Sise ninnu filɛ i bɛ k'a ka fanga bɛɛ tun b'a suɲa zo ninnu bɛ min bi miliyari suɲɛnen kɔfɛ bi dabu ye sunɔgɔ t'u ye nkalon tɛ laban tiɲɛ dɔrɔn de bɛ laban i tile kɛ i tile bɛ ban dɛ saya bɛ nin bɛɛ kɔfɛ Ousmane Sonko n'Ala y'a da président kama a bɛ k'a ye i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn fo a ye nin dangadenya de kɛ Sénégali ye nɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment s'appelle Touaregi dɔ la Touaregi dɔ a tɔgɔ de ko Ag Sidat Lamine Ag Sidat Lamine o fana bɔra ka wele bila a ka mɔgɔw ma k'u ka sigi ka négocier bɛn bɛ se ka na cogo min na o bɛ non trop tard ji bɔnnen tɛ se ka cɛ ji bɔnnen tɛ se ka cɛ dɛ mɔgɔ jɛmani fɛn fɛn y'an fa n'an baw faga n'an y'u sɔrɔ an b'u kun ci k'u dafara négociation tɛ yen an b'a ci de ka tila ka jɔ aw dɛsɛlen bi k'aw bɛ ci bila aw ka mɔgɔw ma a dɔw bɛ da baarabaya la Bamakɔ anw ye maliyɛnw de ye dɛ mɔgɔ minnu ye marifa ta dɛ o ye Touaregiw tɔgɔ tiɲɛ dɛ o ye mɔgɔ jɛmaniw tɔgɔ tiɲɛ dɛ o y'a da fɔ waati tɛ bi ye o ni kuma y'a fɔ waati jɛ a kɛra zira ye aw tun kan ka nin fɔ depuis kunu depuis se t'anw ye don min na depuis Jugusago bɛ fanga la don min na Laju Burama aw tun kan ka nin kuma ninnu fɔ depuis o don de mais o don mɔgɔ si ma kuma dɛ Kidali minɛnen dɔ bi i bɛ u bɔlen ye a ye marifa bila dɛ an ka négocier dɛ i jɔ n ka Sogɛli kumakan kala marifa bila tɛ yen dɛ Sogɛli ko marifa bila tɛ yen bana jugu fura jugu n'an ye cɛ o cɛ sɔrɔ an bɛ kun ci an ka Sogɛli lamɛn a ye min fɔ a tɛ yen. L'unité nationale, l'intégrité du pays, la forme républicaine et laïque de l'État, la souveraineté de l'État sur tous les territoires, c'est les conditions qui ne sont pas négociables. En dehors de ça, chaque région peut s'organiser, la décentralisation est venue pour ça. Le Mali, c'est votre pays. Merci. Personne n'a plus droit à Bamako que quelqu'un de Kidal ou de Taoudeni ou ailleurs. Comme lui n'a pas plus droit à Kidal qu'un autre Mali. Venez faire la paix. Arrêtez de couler le sang des Maliens. Parce qu'aujourd'hui, nous n'accepterons plus que un ou deux individus illuminés se laissent manipuler par des services secrets étrangers pour faire couler le sang des Maliens. Parce qu'ils sont manipulés par des services secrets. Ça ne marchera pas. Venez, nous allons parler et faire la paix. Mais... Toujours sur place, le chef. Billahi cɛw cɛ ma marifa bila mais baara banna déjà o Kidali bɛɛ kɛra an ta ye an ye Mali territoire bɛɛ minɛ se t'u ye tuguni o Kidali kɛra an ta ye an ka sɔrɔdasiw bɛ Kidali sɔrɔdasi fɛn fɛn tun bɛ an y'a bɛɛ faga se b'an ye bi négociation tɛ foyi foyi tɛ yen Sogɛli ka n'i hali i da yɛrɛ tiɲɛ u kana na mais mɔgɔ minnu kɛra su ye déjà barika t'u la o banna yɛrɛ déjà kana hali i daji tiɲɛ yɛrɛ voilà o tun ye o yɔrɔ ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa denmisɛnnin minnu bɛ fɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye bi i y'a faamuya b'a la dati fɔlɔ min tun dir'u ma o dati banna Asimi tilala ka dɔ fara kan parce que a bɛ maliyɛndenw fɛ bi fo ka dama tɛmɛ Asimi Goyita a ye dɔ wɛrɛ fara dati kan k'a daminɛ bi la i y'a faamuya b'a la ka taa bila fo le 12 la mɔgɔ minnu tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛ se ka courage ta tuguni ka taa tɔgɔ sɛbɛn a ka ca Ala fɛ a bɛ se ka taa n bɛ segin a kan mɔgɔ minnu tɔgɔ tun ma sɛbɛn dɔ wɛrɛ farala dati kan a ye segin ka taa tɔgɔ sɛbɛn yɔrɔ la walasa aw bɛ se ka taa cogo min na voilà o tun ye o yɔrɔ ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna Maliki Konate lamɛn a y'a lamɛn. Maliki tɔgɔ bɛ fɔ parce que n b'u ɲɛ munna ne Maliki tɔgɔ bɛ fɔ parce que u b'a dɔn ko Maliki bɛ yen donc c'est une fierté pour moi. Mɔgɔ minnu b'u sigi ka video kɛ de kan mɔgɔ minnu b'u sigi ka kumakanw miiri k'a fɔ mɔgɔ minnu b'u sigi ka burujaliw kɛ mɔgɔ minnu b'u sigi
ka ninnu kɛ ka maliki neni walima ka maliki buruja i bɛ taa sɔrɔ u b'a dɔn maliki b'u ni fɛn dɔ de cɛ parce que maliki tɛ sigi mɔgɔ kan tɛ sigi ka burujali kɛ mɔgɔ kan ne ma fili peut-être que ne ye video kɛ mɔgɔ kan siɲɛ kelen walima siɲɛ fila o sarala sababu dɔw fɛ wa o video ninnu fana na n y'o sababu k'olu déterminer mais une fois i bɛ fanga la a kɛra Asimi ye a kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye k'i nana jamana ɲɛmɔgɔya la i ye jamana ɲɛmɔgɔya ta n'i y'a ta an b'i tɔgɔ fɔ an b'i jamu fɔ wa an b'i tɔgɔ fɔ i k'i tɔgɔ fɔ tɔgɔ fɔ la cogo min na i bɛ ka jamana mara taasira min kan k'a f'i ɲɛna a man ɲi i k'a bɔ o sira kan ka taa bila sira an b'o sira kɛ wa an t'o dabila an tɛ tamakiya k'o dabila fiyewu maa ye a filanan ye fɛn jumɛn ye documentaire mun bɔra kuma caman fɔra ɲinan san kelen kuma caman fɔra a ye jamana janfa a ye sɔrɔsiw feere a ye jamana feere Maliki ye jamana feere kɔrɔ b'a jira Maliki est puissant pour vendre le pays ka Mali feere Mali feereli fɔlɔ a ma daminɛ ne Maliki la ni n ko Mali feereli kuma a fɔra mɔgɔ fɔlɔ mɔgɔ fɔra a kɛra Amadu Tumani Ture ala ka hinɛ a la ala ka dayɔrɔ sumaya bi bi in na maliyɛn minnu y'a fɔ ATT ma ko ATT ye Mali feere Faransi ma o maliyɛn kelenw u bɛ ka kasi ATT su nɔfɛ o ye kelen ye filanan fana ye jumɛn ye minnu b'a fɔ ko Maliki ni tubabuw ka médiaw man ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo n'o de fɔ fo ka taa fɔ don min na fo ni bɔgɔ kɛra an tulo kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko kaburu bɔgɔ ye walima fo don min na ne yɛrɛ dɛsɛra ka baara kɛ o don nin na n bɛ se k'a fɔ n bɛ baara jɔ avec les médias français tant que moi je suis en vie tant que ne bɛ ɲɛnamaya la tant que n bɛ se ka baara kɛ baara mun na n'o y'a sɔrɔ n b'a kɛ jɛlenya kɔnɔna na n t'a kɛ dogodogo ni dogo la dɛ parce que moi je ne me suis jamais caché n tile kelen si n ma deli ka n dogo ka ko dɔ kɛ a tɛ yen n bɛ fɛn o fɛn kɛ bɛɛ lajɛlen b'a kalama wa bɛɛ b'a dɔn a bɛ ka kɛ yɔrɔ min fɛnɛ na jɔn y'a kɛ wagati jumɛn j'assume toujours n b'a assumer dɔwɛrɛ tɛ dɛ parce que n b'a dɔn n ka baara de ye wa n b'a kɛ fɛnɛ donc minnu bɛ k'o kumakan ninnu fɔ n t'a f'u ɲɛna k'u fɛnɛ ka tubabuw fɛ baara dabila u ka segin ka taga Mali kɔnɔ ne t'a f'olu ɲɛna u ka tubabuw fɛ baara dabila u ka segin ka taa Mali kɔnɔ nka ne b'a f'u ɲɛna dɔrɔn moi je continue toujours à travailler avec eux avec honneur et dignité mɔgɔ caman bɛ yen mɔgɔw t'a faamuya wagati dɔ la n y'a fɔ a dɔw ɲɛna n k'u ka segin ka taga Mali kɔnɔ u ka taa baara kɛ diaspora dɔw bɛ yen maliyɛn minnu sigilen bɛ kɔfɛ a dɔw m'a faamuya dɔw y'a bila hukumu wɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko n bɛ ka dɔgɔyama ta ka s'u ma dɔgɔyama talama su tɛ olu ma maa minnu bɛ k'a fɔ ko karisa i kana baara kɛ tubabuw ka média ye an kana baara kɛ tubabuw ka média ye ne bɛ ka baara kɛ tubabuw ka média ye k'a wari don Mali kɔnɔ ne ko k'a wari don Mali kɔnɔ olu bɛ ne ka image minnu san o wari kelen de bɛ kɛ ka ne bɛ Mali impôt sara n'a ye n bɛ baara kɛ Mali kɔnɔ wari bɛ don Mali de kɔnɔ n bɛ essence ta n'a ye essence min bɛ san essence bɛ ta Mali de kɔnɔ n bɛ taxe sara essence la n bɛ duguni minnu san Mali kɔnɔ o duguni ninnu fɛnɛ na o wari bɛ don Mali de kɔnɔ nka olu bɔra Mali kɔnɔ ka avion ta a dɔw ye avion ta ka bɔ Mali kɔnɔ ka na sigi Faransi jamana kan u bɛ baara kɛ Faransi dugukolo kan u bɛ courant sara Faransi ye u bɛ ji sara Faransi ye u bɛ so sara Faransi ye u bɛ impôt sara Faransi ye u bɛ transport minnu ta n'u bɛ fɛn wɛrɛ minnu kɛ ani u bɛ fɛn wɛrɛ minnu san Faransi dugukolo sanfɛ u bɛ TVA minnu sara u b'o bɛɛ lajɛlen sara Faransi de ye ne ni olu jɔn de bɛ Mali servi jɔn de bɛ ka baara kɛ Faransi ye bɛɛ lajɛlen an bɛ jugu sago in lajɔ yan walasa video kana janya nin de b'a jira ko il est devenu fou il devient fou Maliki comment ça s'appelle Konaté devient fou ne balimaw a ko ale tun bɛ baara la Mali kɔnɔ ko ale wari tun bɛ don ji la a ka wari tun bɛ to Mali kɔnɔ petite patata an bɛ wari min ladon Mali kɔnɔ e bɛ se k'a ladon an bɛ impôt sara an bɛ taxe sara an bɛ fɛn bɛɛ sara yan mais tungarankew de ye Mali jɔ n'i t'o kalama fɔlen filɛ ye ka tila k'a f'u ye ko tellement que i tɛ fɛn dɔn i kɛra fatɔ ye
an bɛ baara la tubabu bolo mais an ma Mali janfa de an ma taa fara jugu kan ka Mali ci e ka taa fara jugu kan ka Mali ci a ko e ka wari ko e bɛ impôt sara Mali kɔnɔ mun nafa b'o wari la mun nafa b'o impôt la e bɛ ka impôt sara jamana min kɔnɔ e bɛ k'o jamana kɔnɔdenw faga e bɛ ka fara jugu kan k'o jamana ci pourquoi e bolila n'i ma kojugu kɛ tun kan ka to yen la question est là mais n'i nan'i sigi ko an bɛ baara la tubabu bolo ko an ka tubabu fɛ baara dabila ko parce que an ko i kana baara kɛ tubabu bolo a ma fɔ i kana baara kɛ tubabu bolo tubabu tun bɛ kojugu de la Mali kɔnɔ o ko sago munduru e de taara u nɔfɛ ka suw filmer su minnu u y'a faamuya bala n'u fagara tubabu fɛ ka tila k'u b'a galon ta ka da an ka sɔrɔsiw la e tun bɛ mɔgɔ ninnu kɔ filmer tɔ la pourquoi e ma ban ka filmer pourquoi e ma sɔn ka tiɲɛ fɔ la question est là mɔgɔ si ma fɔ i kana mais e tun bɛ baara min na i tun bɛ kafiri denya baara de la i tun bɛ jamana ci de la kuma fa n'a ba filɛ handicapé total n'i nana i sigi ko an ka tubabu fɛ baara dabila walima an ka segin ka taa Mali la mais tu es fou y a rien dans ta tête n ko kalan ni kodɔn de tɛ kelen ye o tɛ kodɔn ne tun ma kojugu kɛ ne bɛ boli mun na mɔgɔw bɛ Mali kɔnɔ hali bi u bɛ baara la tubabu bolo olu ma boli dɛ ne tun bɛ terroriste de nɔfɛ ka Mali secret d'u ma Mali sɔrɔsiw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na ka ala Mali cɛ n tɛna segin mais i boli kun ye nin de ye o i ni sigi ko an ka tubabu fɛ baara dabila ko parce que an ko e kana baara kɛ tubabu bolo mais tu es malade an bɛ baara la an bɛ ka Mali ci yan an bɛ baara la ne ye n ka so jɔ ka ban mɔgɔ bɛ n ka so kɔnɔ kalo o kalo gardien bɛ n ka so kɔnɔ kalo o kalo n b'a sara o tɛ ka emploi créer Mali kɔnɔ o tɛ ka Mali jɔ wa ne bɛ yan n ka so datugulen don depuis 2015 mɔgɔ t'a kɔnɔ k'an ka so jɔ depuis 2015 gardien bɛ kalo o kalo n b'a sara n fa ni n ba ka malo n b'a san an bɛ wari min ladon Mali kɔnɔ e bɛ se k'a ladon wa tunkarankew bɛ wari min ladon tunkarankew yɛrɛ de ye Mali jɔ wari min bɛ bɔ yan san kɔnɔ ka don Mali la n'a hakɛ fɔra i ye i bɛ t'i kun fɛ i y'a faamu e ka citation ni anw ta tɛ kelen ye e tun bɛ baara la tubabu juguw de nɔfɛ maafalaw de nɔfɛ malicilaw de nɔfɛ maliyɛnw fagabagaw de nɔfɛ e yɛrɛ b'a dɔn ko maa ɲɛnamaw tɛ maafalaw don jamana cilaw don maliyɛndenw fagabagaw don i tun b'o olu kɔ i ma ban olu ka baara kɛ ɲɔgɔnya ma o nkalon o de nana jɔ i la o hakɛ o de wulili nɔfɛ e bɛ sa tunga la yan maa si m'a fɔ ko dɔ tɛ fɛ président ma président fɛn fɛn na dɔ fara ma mais e de tɛ se ka dɔ fɔ président ma parce que e tɛ halala ye i y'a mɛn ne y'o de fɔ n ko makun de ka ɲi aw ma bi n'aw kumana dɔrɔn a bɛ taa ŋɛɲɛ de kɔnɔ n'aw kumana dɔrɔn a b'aw yɛrɛ cɔrɔ ni e bɛ ko kalama e kan ka bɔ ka kuma nin cogo la mais ils sont devenus fous Buba Fane Marco wo ni o bɛɛ kɛra handicapé de ye n'an ka situation tɛ kelen ye dɛ anw nana baara de kɛ k'an fa n'an baw ɲɛji cɛ k'an ka jamana jɔ mais an ma taa fara faso cilaw kan dɛ ka taa fara faso jamana kɔnɔdenw fagabagaw kan an ma taa fara olu kan dɛ an ma taa baara kɛ olu bolo dɛ bi cɛw cɛ mana fɔ k'ale bɛ Mali ci ko ne ka taa baara kɛ a bolo n tɛ sɔn walima ne b'a dɔn ko karisa ye Mali jugu ye a hali n'a bɛ miliyari de di ne ma ne tɛ baara k'a tigi bolo mais e tun bɛ baara la o bolo i b'a dɔn k'u man ɲi la question est là la question est jusque là le petit con komi i tɛ kodɔn a fɔlen fili ye nin i n'an ta tɛ kelen ye anw ye avion ta ka na baara kɛ yan an bɛ wari min sɔrɔ a tɛ to yen a bɛ taa Mali de kɔnɔ a ye yɛrɛ ka kuma ko e tun bɛ baara la tubabu bolo ko i tun bɛ impôt sara mais baara min tun don baara nɔgɔlen don dɛ c'était l'argent sale wari nɔgɔlen don batara den kunfin den kalan ni kodɔn tɛ kelen ye e bɛ n'i sigi ka nin bɛ don jɔn yɛrɛ kunkolo la jɔn de bɛ nin ta mais tu es malade tu es malade an bɛ baara la tubabu bolo k'ale fana tun bɛ baara la tubabu bolo cela veut dire k'an bɛɛ ka baara ye kelen non o tɛ kelen ye dɛ anw tɛ sonyani kɛ an tɛ fara jamana cila kan n'an y'a dɔn karisa tɛ Mali fɛ an tɛ baara k'i bolo dɛ mais e bɛ nin yɛrɛ k'an ka taa Mali kɔnɔ an bɛ taa mun na Mali kɔnɔ n'an ta waati sera an bɛ taa o Mali bɛna diya tunkaranke bɛɛ bɛ Mali bila ka taa Mali kɔnɔ foyi ma lase yan ninnu ka tɔɔrɔ de y'an lase yan fɛn min b'an bolo u y'a bɛɛ ta ka d'u ka jamana jɔ k'anw fantanya k'anw bantanya ka taa gɛrɛ bila an ka jamana kɔnɔ o de y'anw lase yan bi an bɛɛ kunun an bɛ k'an ka jamana dɛmɛ jamana bɛna hɛrɛ sɔrɔ an bɛɛ bɛ taa yen tubabu yɛrɛ bɛna taa baara kɛ anw bolo hali a tɛ mɛn kana peresede an bɛɛ tagatɔ don ala jugu kafiri bɔnɛma wolo a y'aw makun o de ka ɲi aw ma n'aw y'aw makun mɔgɔw bɛ ɲinɛ aw kɔ mɔgɔw tɛ kuma aw kan n'aw bɔra ka kuma aw kumakan bɛ komi samiya bo
foyi ti kunkolo kɔnɔ ni falibo tɛ e bɛ se k'i kali k'a fɔ e tun bɛ mɔgɔ minnu kɔ e tun t'a dɔn ko jamana cilaw don e tun bɛ mɔgɔ minnu kɔ baara la e tun t'a dɔn ko maafalaw don reportage min bɔra ko a kɛra ogosago su minnu sara n'a tun bɛ ka filime e bɛ se k'i kali k'a fɔ e tun t'a dɔn ko mali sɔrɔdasiw don e tun t'a dɔn ko maliyɛnw de sara e tun t'a dɔn ko bin taara kɛ maliyɛnw de kan mɛ n'an bɛ taa an bɛ se kɔ an b'i bila yan ala ka hinɛ i la k'i da yɔrɔ sumaya i y'an kɔ k'i tɛmɛ ala ka nɔgɔya i maa kun i ka to i ka soni kɔnɔ i ɲɛ t'i fasa cogo la parce que mali liberté sugu bɛɛ tun b'aw bolo aw b'aw ka bironiw kɔnɔ fantandenw u tɛ baara la foyi c'est à dire kafiriw bɛ wari mugu cɛ ka d'u ma 200 et quelques millions bɛ cɛ ka d'u ma u tun b'u diya ye n nana ye faransi kaso de ye faransi vie tɛ yan baara yɔrɔ so kɔnɔ e tɛ baara yɛrɛ la i kelen bɛ so kɔnɔ i laban bɛ kɛ fatɔ ye a ɲɛda bɛɛ kɛra kurukuru ye k'a kunkolo bonya ka tɛmɛ kan kan a fasalen ko gawo fatɔ foyi tɛ ni hami tɛ mali ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mali liberté b'i bolo mali b'i diya i fa ni baw b'i ka kabila bɛɛ bɛ yen mɛ n'i nana tunga la mɔgɔ si mago tɛ mɔgɔ la yan hali ni miliyari b'i bolo yan mɔgɔ si mago tɛ mɔgɔ la i yɛrɛ c'est à dire i fa o yɛrɛ ye i ba o yɛrɛ ye i kɔrɔkɛ o yɛrɛ ye i den o ye i ka fɛn bɛɛ yɛrɛ de hali ni miliyari b'i kun i bɛ ménage kɛ yan hali ni miliyari b'i kun i bɛ tobili kɛ yan hali ni miliyari b'i kun yan ka cɛ pa foyi maa si tɛ maa si jate yan mali de kɔnɔ ni dɔɔni b'i kun i b'i yanga ni dɔɔni b'i kun i b'i diya mɛ yan pa fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ n ɲɛ t'a la aw bɛɛ kɛra fatɔ ye parce que a ma dege nin na faransi sigi a bɛ komi saratu tigɛli faransi sigi a bɛ komi gɛri n'i tɛ cɛ ye i b'a bila dɛ hakɛto